Ami. Ami. J'étais non belle à tenir quoi faire. Ani ne yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli fɛ. Ne y'a ye k'a fɔ Musa tɛ ka kalan minɛ sɛbɛ la. Maa caman y'a kuma fɔ n ye. N ye n tulo cɛ a kan ka ɲɛ cɛ a kan. Fo ka taa kɛ n yɛrɛ ye n bolo da kisɛ kan sisan. Komi kalan man d'a ye. N ye n sigi ka miiri. N ye hakilina min ta. N b'a fɛ ka Musa don tenni na. E ko cogo di? Ka Musa don tenni na. N'a ma se ka ko ɲɛ a yɛrɛ ye. N'a ma se ka ko fosi ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye. A na se ka ko dɔ kɛ faso ye. N terikɛ dɔ bɛ yen. N bɛna ko bɛɛ lajɛlen ta k'a d'o ma. Ni Ala ni kira sɔnna ma. An denkɛ bɛ taa faso kɔnɔ. Ayi Sanogo kuma bɛ fɔ o kelen ye. A tu ka b'i da kɔnɔ. Munna? Safi ni ne y'a faamuya. E dɛsɛra ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ Musa la. I y'a ɲini k'i b'a faga, I dɛsɛra la. I bɛ taa n'a ye k'a bɔ ne kɛrɛfɛ ka taa d'a fagabagaw ma, o tɛ ya? Nin y'o de ye o. Ami. Musa ka taa faso fini ta. Ne hakili la o ye kunnawoloba de e ni ne fila bɛɛ lajɛlen ma. Ka d'a kan su ani tile minnu bɛ ka anw kumabɔ, minnu dalen don mugu ani kisɛ cɛ la. Ne y'a ye e bɛ hɛrɛ hɛrɛ la. Ne b'o hɛrɛ min na bi. An bɛ daga sunɔgɔ, an bɛ wuli an sago ma. C'est grâce à eux. Maa dɔw de sɔnna ko o nin di faso kumabɔli ma. Ko n'a ma ɲɛ ko kɛlɛ bɛ bin anw kan. Olu de bɛ fɛrɛ ka sa. N'o tɛ k'ale kala a t'an wagasi. Ni e ni ne fila ni an den taara fara o maaw kan ka jamana kumabɔ, ne bolo o ye hɛrɛ de o. O juguman yɔrɔ bɛ min? Sanogo, e bɛ k'o min fɔ nin ye o. Minnu bɛ ka sa nin ye dun. O kuma na o, ni ne y'a faamuya, ne den ka taa i ka taa ni digi fagabaga ma, o tɛ ya? Ne den tɛ taa yɔrɔ si. Ami, n'i ye ka kuma faamu, minnu bɛ ka faga, o tuma tenni de don, tenni tɛ o. Maa tɛ sa. E bɛ sɔn ka fɔ k'a bɛ gala ka e dan fo ka na se sisan ma k'a ka maa dɔ ma sa. Kuma tɛ ne yɛrɛ ma. O tɛ kelen ye o. O tɛ kelen ye. Maanifin, si bɛ Ala de bolo. Wa bɛɛ n'i sayɔrɔ de don. A kɛra tenni ye, maa caman bɛ don tenni na fo ka t'o bɔ, o tɛ sa tenni na o. O bɛ sa so de, o tɛ sa kɛlɛyɔrɔ la. Ami, i sɔnna i ma sɔn, ne kɔni ye n ka décision ta. Ne bɛ Musa bila ka taa a ka taa fara faamaw kan. Walasa a bɛ se ka jamana kumabɔ cogo min na, surtout an yɛrɛ bɛ waati min na sisan, o ye kunnaja belebeleba de ye anw kan. Sanogo, ne ko i ka kuma latigɛ tɛ o. E bɛ s'o la o mun na e ma taa don tenni na? Olu bɛ ka faso kunnabɔ, e kuma e tɛ se ka faso kunnabɔ wa? Ne bɛ se, ne bɛ ka n ta kɛ. E bɛ k'i ta kɛ yan, wa Musa fana b'a ta ka taa tenni na. Ayi, kelenw tɛ o, Ami. Ne bɛ gouvernement baara la, ne bɛ ka n ta kɛ o. Ne bɛ ka n ka seko ni n ka dɔnko yira faso jɔ la. Wa Musa fana kan ka taa ka seko n'a ka dɔnko yira faso jɔ fana la n'a ye faso fini ta. Minnu bɛ ka sa, e bolo Musa ka fisa n'olu ye. A ma fisa n'olu ye o. Olu jɛnna o musow n'u denw n'u baw n'u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔ. Ka taa mugu ani kisɛ cɛ la. Walasa anw bɛ se ka lafiya cogo min na. Ne yɛrɛ bɛ pɛrɛn-pɛrɛn na ne kunna. Maa dɔw de sɔnna a den ka taa o. Maa dɔw de sɔnna a den ka taa mun na e bɛ ban e den ka taa. Walima e bolo ko e ka fisa n'olu ye ya. Au contraire, maa maa bɛ yen n'i bɛ sɔn ka kɛ sababu ye e den ka taa faso fini ta. Walasa anw bɛ se ka lakana cogo min na. Tiɲɛna, barikaba de b'i la ka woloba bɛɛ tɛ se ka kɛ. Ne ka décision e tɛ koyi. A bɛ diya ne de ye. Ne de ye n ka décision ta. Musa, a bɛ taa. I sɔnna i ma sɔn. N den tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la dɛ, n b'o f'i ɲɛna dɛ, wa a tɛ fini ta dɛ. A tɛ fini ta dɛ. Ami, i sɔnna i ma sɔn, a bɛ taa. I ma faamu. I ka kuma faamu. O y'i ka fɔlen de Sanogo. Awɔ. O y'i ka fɔlen de. Ne y'a ye farafinna bɛ ka bɔ nɔgɔ la. Faamaw ka baara de don. Burkina, Mali, Niger. A bɛɛ ye faamaw ka baara de ye. O hukumu kɔnɔna na ne b'a bila ka taa. O tɔ f'i yɛrɛ, ne den tɛ taa yɔrɔ si. A bɛ taa. I bɔ ne ɲɛ tɛ.
Bébé a kɛra cogo di? E tɛ maloya dɛ. E t'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ carré de kɔnɔ Chape. Mais bébé, carré kɔnɔla ka mun b'an ka ko la? O bɛɛ to yen fɔlɔ. N ye min f'i ɲɛna a kɛra cogo di? Chape nin ye mun ye? Ne ma se k'a dafalen de sɔrɔ. N bɛ k'a tɔ de ɲini, ne y'a tɔ dafa sɔrɔ n bɛ n'o fɛnɛ d'i ma. Kɔrɔ t'e kɔnɔ ko ne y'i ka musonin ɲɔgɔn ye. An Chape. Bébé n'i y'a dafalen sɔrɔ n bɛ n'a d'i ma. N tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne. N ka wari dafa ka jan. Chape ni wari ma dafa ni ba cɛ bɛna dɔn ye mɔgɔ min. Mama, e ka cila kana san. Asi, ne. E ka sigilan kana ta. Asi. Ne yɛrɛ kɔni ma foyi de faamuya e ka ko tagabolo la. E bɛ don, i bɛ bɔ, i bɛ don, i bɛ bɔ. Tile kelen. E ma deli ka n'a fɔ mama na n ka na n sigi gabuda la ka nanw kɛcogo lajɛ ka tobili kɛcogo jateminɛ e dun ye muso de don dɔ bɛ taa cɛlasigi la koyi Asi muso bɛ ko o ko min na cɛlasigi baara i k'i kalan o la o ɲɔgɔn tɛ dɛ i mana se parili la cogo o cogo i ka ko ka jɛ ka fini sanumanw don ka fɛn bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ la fɔ bɛɛ lajɛlen ka kulenni ka se u yɛrɛ ɲuman minɛn tacogo n'a bilacogo ɲumanw i ka so la. Ni tɛ se tobili la fu don dɛ Asi. Mama, aw ka nin baarafin ninnu ni tobiliba ninnu olu tun ye fɔlɔ de ye koyi an t'o tile la bilen koyi. En plus tobili ninnu tɛ ne ka projet la koyi ka tobili ninnu ni baarafinba ninnu olu tɛ ne ka projet la dɛ. Ne bɛna furu cɛ ma o tɛ nin si dɔn. Ni kɔngɔ y'a minɛ an bɛ taa restaurant na kɛ baarakɛla bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la. Asi da e b'i furu yɔrɔ dɔn koyi. E b'i furu cɛ yɛrɛ dɔn ka ban ja ne t'o kalama. E mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo i t'i furu yɔrɔ dɔn koyi Asi. Hali n'i bɛnna ni cɛ ye ko cɛ min bɛ taa dumuni san i restaurant na don o don Asi o tɛ laban o. Sisan ne bɛ fɛ ka min kɛ jaba in ta ni layi k'a wɔrɔ. Jaba ni layi. Mɔgɔ kasa ka kɛ n fɛ. I bɔra sisan ne bɛna bɔ sisan ne mana nin wɔrɔ daminɛ n'o kasa kɛra ne fɛ fo ne ka tila ka dun tuguni ka taa n ko ka tila ka n changer. Tiɲɛna mama ne tɛna se k'o kɛ. Don wɛrɛ n b'a kɛ y'a mɛn. Asi ni e taara cɛlasigi la tantɔ Asi k'a sɔrɔ e tɛ se foyi foyi la daga wulilen e t'a yelen dɔn Asi mun de bɛna fɔ. Nka baarakɛla b'o bɛɛ ɲɛnabɔ yen sa. I b'a ye muso caman bɛ taa furu la u bɛ tila ka segin ka na so kɛ a bɛ f'u ye foyi man jugu cɛlasigi muso ma ko karisa taa i ka so i somɔgɔw k'i dege tobili la Asi o ye kuma sulu ye dɛ. I den k'i yɛrɛ lafiya ne tɛ tɛna k'i o. Salati bɛ yen nɔ kɔngɔ bɛ yen an b'o dilan an b'o dun baarakɛla yɛrɛ b'a to ɲɛnabɔ i bila fɛlɛya la ne na sisan bye bye. Denw salati ni kɔngɔ o na dɔn k'i furu cɛ la o walahi ka n'i dege baara la n dɔgɔnin nka n tɛ se ka kuma jugu fɔ den in ka di n ye kojugu.
ne ma se ka foyi faamuya ka bi ko la e dun bɛ sigi k'i mabɔ ne la cogo di tan ko e bɛ ka siran ne ɲɛ de ni ko ten sa i ka sɛsi ma don ne ye ne furumuso de e yɛrɛ bilama i parilen dɔ bi dɛ i ye nin kun dilan dɔ ɲɛ nin b'i minɛ terimuso de y'a dilan mɛ k'i ka nin modèle min k'i kun e yɛrɛ nana joona bi ni ɲɛnafi min ye o de la ne ka papa o dun diyara ne ye k'a ɲɛ bɛ k'a foyi tɛ i sigi a ka ɲɛ e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ ne gɛrɛfɛ foyi ma ye o de kama ne ko n ko toujours e ka to k'i madigi la i ka to ka ne ye kulokɔrɔ kuma dumanw fɔ n ye ka ko dumanw kɛ n ye o de ka di ne ye o e de kunkolo la sisan ni mɔgɔ min ye ne ye tan ka tila k'e ye dɔrɔn u b'a dɔn k'a fɔ k'e de ye ne furumuso ye i ma te sigi fɔlɔ ayi ne ma te sigi komi e kuma na i bɛ tila ka te dɔ sigi papa mun b'e la ni cɛ tɛ a bɛ ka n tɔɔrɔ kojugu quoi n'a fɔra au moins ni mɔgɔ y'i ka wari ta k'a fɔ ɲɛna n bɛ tila k'a d'i ma kɔfɛ mais ni aw bɛnna min kan a tigi makɔnɔ n'i y'a ye a tɛ k'a d'i ma i bɛ sɔrɔ a ma wari sɔrɔ de ou bien papa ne dun delila k'a f'i ɲɛna k'i ka jolita ninnu man di non n y'a ta ka n ka ko urgent dɔ de gérer 240 kama ale bɛ se ka na ne kulokɔrɔla fɛnɛ tɔɔrɔ tan cogo di an ta ka message la ko ne m'ale ka wari sara k'ale bɛ taa tribunal convocation tigɛ ne kama ou ale bɛ taa tantɔ ale bɛ nin kɛ ne dun filɛ yɔrɔ min na ka wari foyi tɛ ne kun wari min bɛ ne kun sisan sigiyɔrɔ ni jɔyɔrɔ la o ye 50 papa kana jɔr'o la sa mun ne y'i furumuso de ne ye problème sɔrɔ ne de y'a sɔrɔ wari kɔni tɛ ne bolo sisan nka mɔgɔw ka pari wari de bɛ ne bolo n kɔni bɛ se k'o d'i ma ne y'a sɔrɔ ne bɛ se k'a sɔrɔ yanni an ka pari don cɛ i bɛ n'o kɛ n ye quoi ni ne m'o kɛ ne b'o kɛ jɔn ye ni ne bɛ e sutura jɔn de bɛ na e sutura ne ka bebe o gérer de la m'a ta problème t'a la Ajara, mon bébé. Assim, paguei por ele. Assim. Mina kuma min f'i ɲɛna a kana digi la dɛ kabini don min na ne sen donna aw ka du kɔnɔna nɔ fo kana se bi ma ne ma deli k'e seli la kuma tɛ seliji ta ma f'i ka dɔn k'a fɔ ko bunahadamaden ka ɲɛnamaya jɔlan dɔ ye seli fana de i kana na i ta diɲɛ girin fɛ ka ɲina alabato kɔ n'i sera ka alabato fara i bolo la o bɛ ɲa kojugu Fifi ne ma f'i ka kuma ye nkalon ye nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ne tɛna siran mɔgɔw ɲɛ ka ɲɛ jɔ Ala la caman bɛ yen nɔ bi olu bɛ seli wa u bɛ sun nka n kɔni y'a f'i ye ni ne Asi seli don sera ne bɛ seli o don nka ne tɛ seli mɔgɔw ye. Oui, allô? Voilà, ne kun bolo yɛrɛ la san ta. Essence fɛn 3 de bɛ n bolo ani gasoil fɛn 4. Non, n bɛ k'a di 12,000 o yɛrɛ e de donna sinon n t'a don o la dɛ. An bɛ taa ta risque kɔnɔ cogo min na est-ce que e b'a kalama? Bilen tɛ yen. Fila dɔrɔn
Nga ti age saba sa bila ni age saba mi wa kelen bola a bena la che. D'accord problème ta la boy. E shuna iner wakati. Ijila de kan sura nga kare kuna. Ya famia itendo antito. Ma di ma dure kan wa da pa. Fuba che ha keti. Hey, che autism ali. Ini alaje iye façon jamana kono e be ni mana ko keta. Eta do ka fo jamana de umbe gelala essence ko ni gasoil ko sababu la. Ali do tira essence kemela soro wala sa ka tu ka bara wala la. Do ka déplacement problème 20 litres ou be bolo fo joli. Ne bolo mo 20 litres wa sabari we wa flan doni. Mais e ma 20 litres fle fo wa tan fla. Aw de façon de juguye. Wallahi billahi ni jamana be mo mine aw de kan amine mais ne be ko fo Ona no na de baye e na fa photo de dumai e be se ga photo de dumai ga te maniga au moins si ne bra soro ga diu e se ga mudi wala wolo Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanogo. Kangere. Ah. Tiawe. Pa. Si. Vraiment, ma chérie, tu es ravissante. Merci. Vas-y, c'est qui va en faire? Ah bon, non. Ama sigili kumbo. J'étais juste de passage, tu vois. Ici, ça a un fort. Ah, nga tchabea. Rebaro, ça m'a sorti. Ah, ok, problème t'as là. Même profiter, on met si la douane baro. Ah, c'est bien, il y a des essais d'or. Sanogo. Ajara. Oui, ça va. Comment? Bash foutu l'air. Ça va. Alhamdulillah. Ah, ma chérie. Karak les fleurs. Pardon? Voilà, une tu me gâta et Xavier là. Ma chaon yele ma bulu kacha. Mano. Iworo ni yere kera chiba kore souvent. Fika toga ibolo yele ma kodo la quoi. Oui, tiens. De mayachi. Oh. Voilà, il y a cliga pour ma chérie. Non. Au fait, ni terige ankumana ira ko intan ko sebe. Ga ne ga jati mena. Ni terige ya kana jalo no ko sebe. Wa te ka kudo ni ka famu. O te ka benere ma. Sanogo. Ah oh. Tu te vois femme. Non, c'est-à-dire que ne kuma belange ni nyafa yene ko. Wala sa abise ka benchu ko mi. Ya nere mana ye ke enyo na daga bana musu iche kai iflel chugo kai yele chugo kai itama chugo kerbete tseche go soro kaklaka ese kan posu ngo au mususula ah vraiment c'est honte ça no wallahi et quoi lugati shi était fallu mais généraux ya mais nega kumana ni les gars ne veulent juste pas changer. Ah bon ne hakilina irala hakilina chama nga malgré tout avec a essayer ga basé a era hakilina reka ni kon bolo tiriya dabora o ka nyo hakilina ni ka nyo blasira sira nyuma kam min tebe ko fo nyo ye ale dimba tigire comme moi wa amateria dambe tiriya yere dambe na kabi anshima musofu depuis watina ne tun bɛ to ka den k'i filɛli cogo la i yɛrɛ tun ma sigi ni min ye nka maa dɔ i fana i tun bɛ ka n ye mais kow n'a cogoya de don ne hakili la ma chérie e filɛ nin ye e ka ɲi maa min bolo maa min bɛ se ka e valeur dɔn min bɛ i bɛrɛbɛrɛ k'i bila condition ɲɛnama e ni dusukasi yɛrɛ man kan dusukasi bɛ yɔrɔ yɔrɔ wallahi a diyara e man ka kɛ mais ne bɛ ka ye ne ka cɛ bɛ ka essayer que e sɔn sigi tasuma kan o tɛ ka bɛn ne ma. Sanogo. N bɛ ka bɔ a diyara o cogo nin na ten juste ne bɛ fɛ i b'a dɔn écoute. Sanogo.
N'i ka wuli ka bɔ so ɲani ka jama jɔ i la. Ma chérie, kana faamuya ka taa o cogo la sa. Ne b'a fɛ ni e ni ne fila ka bɛn ko la. Ne ko, e yɛrɛ bolo ko ne ye muso sugu jumɛn de? Mun y'an ka so? Fukusa. Tu ne tigɛr'i la.